mina mbe ala kira ko de no fe mina ala kira de dima bi ni bi wa biya ya sira ka doro boala ni yera ta ka ala kan ni do ala ola ni ngara kuma mina yoro ala ajiya sisa ma ka la mode bi sikota o ko muhammadu mi bleni ni de kirai ni muhammadu ni de kirai kiricha ngote muhammadu ko akone kirai de ako ala ko isa ma suratul safila ko wa iz qala isa ibn maryam ya bani israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurata wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismihi ahmad falama ja'ahum bil bayinati qalu hadha sihrun mubin ko ala kira ma kire chaw ni ndo ala kira la minge ko ay am kira mi nyini te ala kira ko na aw filla de ko ala ko nga fo aw nyana ko nabila isa tumamina abina sa tumamina isa ka ko bina ba tumamina isa ka kiraya o bina jo kire chaw na isa nyini nga ko isa ne tarawo o mana an ba ka cugudi isa ko aka kire chaw ma ko wa iz kala isa ibn maryama kuma mina isa ibn maryama ko ya bani israila ya yahudiya ya israel den yakuba bonaw inni yakado ne isa min blani rasulullah ne alaka cide ilaykum kana awma musaddikan nana na ciyanti yalika fena lima fena bayna yadayya min bawbulu min at-taurata musa ka kitabi wa mubashiran akana fa ka fo ne isa binata wal man bina ke chugudi ala ko wa mubashiran kone isa ka awni soja wa mubashiran ne ka awni soja bi rasulin ni cidendo ya ati abina min badi ne isa ko fe ko fala ma ja'ahum bil bayinati kuma mina anana ni kira inana ni wala li uma kalu ko hadha sihrun mubin che ni woni koroti batigi do minga ku bangine kuma so mina ni mi ga ala kira de dima kana ka do ala kira lakalela yani akana ola yara umma songa tu ala kira la sa olu sigi maga jeni ngono ko isa dun ya fuye kunno me kiretaw en muta ogo hakili senu ibi kiretaw nyinga kiretaw bakele nyinga ko hakili senu e jeni ba ko ni senu e fe ka bi do mo wala ni senu e jeni manu ga explication di chugo yala ala ni isa ko ni senu bina ko ni senu de bina kana kandake ni senu i chrétien benyi nga ko ni senu de bina kana kandaka u bebe ne doka wunyi nga ko ni senu ejeni ni senu ya ala kira di isa de ko abina ala kira bina sallallahu alaihi wasallam mais o chrétien munu bana ka do dina na olu nana isa na ma do islam ya be ka fanga soro una na do ala ragim deseka u donne to mamna una kana kitabu sebe sisa parce que u don kala ne do ka tama arabuka una kitabu sebe kana hadisa sebe ko kira ko isa bitlagana ko ni jien laba sera ko nabila isa bina ayne lame akane fam ni ne afo sawa ko haidra ka kalande do ngale na alqur'ana na ne sigi me yoro mina billahi tallahi ndika isa kan nani découvert que fiyo ko ka ko haidra ko non ni ko do de isa ko la aw mami fam olu nana do dina kono minga olu ko isa bina ku tito alakira la kasoro uni alakira nyonzoro yani isa nani ko inga sebe alakira dogo wallahi ne alakachide o da matede na madala kone muhammadu yi alakachide ayna de abina asumuko abina nadu abnaana wa abnaakum abadin wele nabi din wele wa nisaana wa nisaakum aba muso wele nabi muso wele wa anfusana wa anfusakum ne rabi bo ayrubina awbina amina kana kaleni ke sasa na soro ni muhammadu te kirai fiu ko ne be kan galoti ko ne kirai wallahi ala kan ko halaki ala kan ko ci mais na ya soro aw fena ka mi vo na soro ne muhammadu e kirai aw minu mina ala ka ko halaki kire chaw masongana ya fam o maso o jorai bo muna na ke sasa ko halaki ko mi vora kana nyina ko de muhammadu mani vo o maso wala sa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fe jumé mina Muhammadu ka kira ka ngalo yo mo bulo sisa ni Muhammadu ko bana parce que ni ndo Muhammadu na jeni Ali Fatima Hassan Hussein ala kira fatule ala kira yere no fe mo minu mi wele ko sahaba o ya Allah yini ku bi ni be fa ka boyi ya Allah yini ku ba be fa ka boyi Fatima yo bo ala ebe Fatima ebe fe be me ko ni to kaburu ebe Fatima kaburu ala billahi Fatima ko ni dado ala ma dola ni le manini le manata ba ko islam ko chente
kira fatule kira jenyogo ye min da Fatima ka billahi tallahi Fatima ka fe atogo ile aka chen o ye Fatima jiala kira ka sahaba o ye Fatima ji aka chen aka jiala na yin yoroni fa ba ko he ho ne sahaba ni onje tere o wi hadisa ki ka Qur'ana de wuliya yora ni dongo ne afi nga wazula ngo wa biya obi hadisa ki ka Qur'ana wuli ayora de fleni ko hadisa la ko nabi mo chen tita o be hadisa la ko kira ko ngache ne atule ya fodoro ba sura ne ya sege ka sa dala parce que chemin to be Fatima ga chen ko ina tellement que o ka bone bolo hal ndi fe ka to ko fo ka chaya parce que wu noro ka hadisa de ko Abubakar ko o kira ya fo ale ko kira o chen tita man Abubakar bi Qur'ana yelama ay ngalo da Abubakar la harani Abubakar bi takiri ma fu yengo wallahi ngun nunu ndale do sahaba ko la ka tme kira ko ka ola Fatima mo vuye Fatima ko ni ala kira de ya fo ko ale kira o chentita Solomana du Dauda chenta de Dauda du nguye kira Ishaqa e Ibrahima chenta de Ishaqa de muso bala o du Ishaqa chenta de Nabila Yusufu du Yakuba chenta de agmana olu kun de kira yewa agmana Qur'ana ma fa ko olu chenta wa mana hadisa bina Qur'ana wuli ka bewa wa biya juma hadisa ko de ka wa hadisa chenti gelamata de arabu ga dilali ani hadisa gelinde ni wa biya norle kitab hadisa wa hadisa la o hadisa o arabu ga dilalin ala kana ngai muna na kesida una na Allah yini ku be ala kira Muhammadu mi nana kana kira dama ay mo go minu yira ku ya bonai o yo fal da do lula sisa o ye Fatima fa folo Fatima fa raminga we Ali fa raminga nana Hasani fa raminga nana Husaini fa raminga we Ali din to belejele karamaka we tatugula we fa fo kana se den fiti amode ni fiti ni kelema o de ubele ko Imam Zainul Abidina chaya ga muru de ke ga torga boy ko ataka mba muru cheni fiti ni fa la me ote ala be fe mi nga toshie o de be parce que ni nun fara ka basila kira e ga kira ka ngaloe jeni munu fa minu ngo ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah olle munu fa mais mo ma fagalin technique do koy mo be ga ko nyem go doron tew parce que Qur'ana de ko amina danga ke ni ne Muhammadu ko bana o koroye ko islam ya ko chente ne ga kira ya ko chente o mana nuno me fe ga ala kira ko ba jeni Muawiya naka mo wa biya nyem go ami Muhammad ibn Abdul Wahhab de ayde o tede wa biya na fo Muawiya ka shiya defande do dawlatul umayya mo go nga cha onde ambolo Muawiya te na rabulu al islam nyuma kuma te sahaba nyuma mais olu bolo Muawiya fu ba ko Muawiya ta ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu kala ka ja Muawiya ay masake kundo apme islam ya koli corona de intakili masake de kundo islam ya koli corona na ani islam ya bado kelende de ne ya fay ne nanga université maîtrise de union so ago Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu ngo sai go be ne balma go ete ko di raga islam ya to baje ko hango wallahi ko mana ko ne te Muawiya fe muna ne be ga Muawiya fe muna ko ne Muawiya juga ay muna ne be Muawiya juga wala ha yira ni ngali kala flaisa muna mi ka fe muna ba juga ibi mami juga ore na alsa ajoro ne na ta do bi la ko mgo mo yoro de fam ibi made juga mami nga joro na ta do bi la mami ne rate ka le jate adama de nyuma mu fewo ne woto juga ko ke mu mami ibi made juga mami place ibi nege ko nga ko nyo nai ibo de juga ko amangana ni Muawiya ka kan mu Muawiya ibn Abi Sufyan ale Imam Hassan fa ale poison di Hassan Muso ya ka kono ka fa ya fa mo Muawiya ibn Abi Sufyan kelengeli kona ya chefa ko ale ba di adengema ale muso yimina ka da adengema mais muso sama haglitine ni muso ni cheyi nege ko i chefa ko mi furu i yere nege parce que abado ko ni o fa don la kibina le rafatini furu mais muso haglitine re ibe soro wallahi i muso do bolo kanna ba yira ko i furusa ne bi furu abel Qur'ana che muso ni furusa ti furu parce que chenyebe e ladron o erni na kaseke soro
abana ba ki furu sa ko mi furu mais imirde ababla e kungulo yoro be ne yu furu sa ga bani don la ke fe mi bini furu sa ga bani Cheikh Mor makaya ala Cheikh Mor Cheikh Mor tal Cheikh Mor tal tuma mina karonga ka mo ya java kana karonga ka muso karonga java kana Cheikh Mor ko ako ndinga ma na ndinga ma bina ndinga fa karonga ka tokoydi nyamakala ke ama songa karonga java ni Cheikh Mor anyi nga chogo aba fa wallahi Cheikh Mor neti flafo karonga ko wallahi Cheikh Mor ko wallahi mi hakili to ila wallahi hal ne ne ejera nyobe na nyuma yake itina java ko fe meni mo ka mo java ko mina tani yoraina isi ga bita o java Muawiya ibn Sufyan fengo bala Hasan ko bala una na jo Hussein dala Muawiya denga de Hussein fa o de bi wele ko Yazid Yazid de mo bla so tigi de banani bla ka ala kira ka bono fa ni mbe ko yejume mina ala kira ko de fie sita mina do salatul fatih ko amase ale ma falo kwa ni yenye bla de kana salatul fatih ala kira remi ya fama nunu mbe e kan nu mo ko fe bonni kafiri fe bonni ko ne kira bono fa wa bi o ba fo nu mbe ma ko radiyallahu anhu kira bona fa ba ko le katawi yoro ni wa biya ko jugu kadara ba ko kataw meni mataw ya ka o shirku ya ite katawi ndo ne ibado ko wa biya ngalo minga wala mina wala yi abben ala kani ke wa biya tuma mina mina fiyo mamina Ibrahim Boubacar Keita be fangana ibeka abe fangana wati mina wa biya do ni swala baya kum ke nyona kosobe emission sigi swala ka ubi ko be daka fu ni swala kirike nga do kiri dama ja swala la o do kiri dama jala me munna nake wa biya ko nyemo go bado biya nda to ko fo nga done do o nyemo go banya ale binani wari ka bara bula kosobe kana di fanda o ma selin nuni fen nuna ayere wahabiya yon nya mina ka tabla nyeke ko no tlitan duru war no fe mbinyi nga ini alache ide laga nga sheko jumenye sufiya siraka kwa anno feto mogo de ya mina ka ta dugo war no fe ku ba fa ka war billahi wahabiya wa yake ya na tembo me kasola ma me folo nyote mbaka lama wata na mabo wahabiya de yake o kan nyemogo kata mina ka tabla nyeke ko no war no fe wari no fe gache ko be da fama ka o ta fama don fama yi munyu ne to dora ka chidi oraji ma wera be oraji ya mine oraji gele ka chemene ba do mo bi na mifo na ma fili ko ne fe ari trele be nguna ngume ka radio so la ma do me ku la ma o ga nyinga wa habia no me ga nyinga si nyoma yoro kala ba nyinga do be wa bia la ma nyone masha Allah alhamdulillah o sai yara ni nyinga le nunu ame fe me no fe bon abe mo ko do ko na ni mo ko mi ni yana bara ke dine ko no ko ibole dine na yala mo ko mi ni bara nunu ko idole dine la anye mo ko ba idale do milo na de ko la ila e kala ban jaga jugu masha Allah alhamdulillah sai e ka don inte ma bole dine kono awu fo no ma ko kataw jurumu kataw mami ne ka bita fa war no fe ko de katawi fatala banatala akli chentala ko kataw parce que wahabiya yake mena soro mordo de kunya ke subhanallah wa tida kataw mo ko shirgudu wala ba yirela tay ci fe anga do salatul fatih kono mbal make emi mbane do salatul fatih la ubeki ne ka mandara salay ne kala na wa biyo ka mandara salay bene donc ne kala na kala ram na darul hadisi darul islami do grand gibugu ala barkala mbala de ala kanu shimaya ala kanu deme ya fama wallahi miga fawe ne de kala nay me wa biya te salatul fatih fe fona desena me ko wa biya ko salatul fatih fora wahabiyaw parce que c'est santaw olu ye tiɲɛ dɔn nka ndi fɛ fura t'o la quoi i y'a faamu o ko allahumma salli allah mɛ salatul fatih mina kɔrɔ de f'i ye sisan mun ka sɔn u ma sɔn yɔrɔ minnu ma k'o yɔrɔw yira i la a ko allahumma ya ne tigi ala salli i ka nɛɛma kɛ ala sayidina anw ka kuntigi kan wa bɛɛ ka wazu lamɛn k'a ban a lamɛn k'a ban i tɛ sayidina mɛn a la k'a fɔ an kuntigi muhamadu i b'o mɛn sufiw de da Ibrahim Muawiya da ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam me an gundigi Muhammad wahabiya amancha do ga pasi chama flay e ku ga wazul lam ku ba fa ko sayyidina Muhammadu ito mew o taala an go sayyidina Muhammadu an gundigi Muhammadu ka Muhammad jumai al fatihi min nana dalil ka lima fena ko lika femi datu le kunu wahabiya ko kwaye ni yora yera mi fo ko ndi daga fieu ko ka fo ko ala kira de nana dalali ke fena femi ndatugule kuno
ko ala de be dayeleli ke ko ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ ko inna fatahana laka fatihal mubina o lamɛn dɛ ne bɛna bɛɛ d'i ma o ko ala ko kuranɛ kɔnɔ ko kuran ko iza jaa nasrullahi wal fatihu o ko ngo ko muhammadu ye dayeleli kɛ ko nka ko ala yɛrɛ de ko ale de ye dayeleli kɛ wa ko n'ale ye dayeleli kɛ ala kɛra ye kuma min na ay kɛri bila dɛ karamɔgɔkɛ o ma nin kɔrɔ dɔn mais o wahabiya min sigilen don ala kira kan ko ala kira ma dayeleli kɛ i b'a ɲininka ko ne ko maa min filɛ bari kɔnɔ jɛni y'a bila a la a b'a fɔ ko satana ala dun ko k'ale bɛ filili kɛ ala ko k'ale bɛ kandali kɛ ala de ko ten man yahdillahu fa huwa muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu n'ale ala ye mɔgɔ min kanda fili baati la wa n'ale ye fili kanda baati la o mais e ko ko muhamadu ma dayeleli kɛ nka satana o ye filili kɛ ala dun ko k'ale de bɛ filili kɛ wa ale de bɛ kanda kɛ munna i y'a bisi ka taa satana ma parce que satana ka kɛwale o kumana ala kira ka kɛwale i ko non k'o kana bisi ka taa ala kira ma mais a jateminɛ dɛ an ka taa ɲɛfɛ dɔɔni ko wali katimi lima sabaka ko muhamadu nana dafali kɛ fɛn na fɛn min n'o tɛmɛna kira bɛɛ tɛmɛna ala kira ɲɛ min lakalela ye min ma lakala ye ala yɛrɛ ko ten ala ko n ye kira dɔw lakale ye dɔw bɛ yen m'o lakale ye mais wali katimi lima sabaka n'i ye kɛ ka kiraw dafa i y'a faamu katama nabiyina a bɛ yen wali katimi lima sabaka muhamadu nana fɛn dafa fɛn min tɛmɛna ala kira yɛrɛ ko a ka kuma na sallallahu alaihi wa sallam min ka d'u ye yɔrɔ ye hadisa de a ko bu'istu li utammima makarimal akhlaq ni muhamadu cira kana jogo ɲumanw dafali de kama kiraw nana ni jogo ɲuman minnu a lamɛn dɛ o kumana wali katimi lima sabaka ko salatul fati ko muhamadu nana fɛn dafa fɛn min n'a tɛmɛna nasiril haqqi bil haqqi ko muhamadu nana tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye yɔrɔ yɛrɛ min bɛ yen n'u t'o fɛ fiyewu wa a bɛ yɛrɛ tɛ min fɛ fiyewu n da bɛna se o de ma sisan an bɛ sɔrɔ ka kuma jɔ ye ka walawalali ye nka o de ye salatul fatila wali hadi ila siratikal mustaqim ko muhamadu y'an ganda ka taa siratigɛ kan min tilennen don an ɲɛna wahabiya n'a ka wahabiyaya Côte d'Ivoire ye Mali dasi sisan jɛni ye Mali dasi Côte d'Ivoire ala de bɛ bugɔli kɛ wa adamaden de bɛ bugɔli kɛ ayi olu ka boli la adamaden tɛ fɛn kɛ o ala de b'a bɛɛ kɛ Côte d'Ivoire entraîneur de ye Mali entraîneur bugɔ wa Mali entraîneur de ya Côte d'Ivoire entraîneur bugɔ o de ma bugɔli kɛ a bɛ sira ka taa o ma mais est-ce que Côte d'Ivoire entraîneur ye bi don mais a fɔra ko entraîneur de gagne dɛ n'a fɔra ko ala kira ye kanda kɛ o digire la hasidi kɔrɔ o digire la e ko ko ala kira man kan n'o ye e ko ko Côte d'Ivoire entraîneur gagne na e sɔnn'o ma balimakɛ mina wali hadi ila siratikal mustaqim ko ala kira y'an kanda wahabiya tɛ nin de fɛ ko a kana fɔ ala kira y'an kanda u bɛ na ni dalilu min ye n b'a gosi sisan k'a wuli ka bɔ yen pewu u ko ala subhanahu wa ta'ala k'a ko hidina siratal mustaqim ko ala kira yɛrɛ de y'a laɲini ala fɛ ko muhamadu ala an ganda ka taa siratigɛ kan siratigɛ min tilennen don k'anw ko ala kira ye kandali kɛ ala kira ye kandali kɛ yɔrɔ min na ala subhanahu wa ta'ala y'o fɔ kuranɛ kɔnɔ i y'a faamu minhaju muslimu aw ɲɛta kitabu la ye dɛ minhaju muslimu hadisa kitabu ba dɔ filɛ n bolo yen a kuranɛ a y'a ye ka di nin ye ala k'an bɛ sababu ma ala ka mamadu sisan an bɛna se baara yɛrɛ de ma sisan an bɛna se baara yɛrɛ ala kira ko yɛrɛ badenkɛ nin y'an zitɔ ye i tulo ma da dɛ ayatulayi don bari n'u ye ne jɛ telefɔni na u bɛ e de wele k'e ɲininka awɔ n'i ma ɲɛ k'i sigira karamɔgɔ kɔrɔ kan'i sigi kun fɛ ten dɛ n bɛ min fɔ i hakili to a la n'i ye hakili to a la u tɛ se an na u tɛ se dɛ wallahi billahi tallahi n bɛna min f'i ye hakika dɔw tɛ se nka ala k'an bɛ sɔrɔ ma ya ayi o ye seko kalilu ye o tɛ a kitabu kɔfara fankelen bɔlen don a la wallahi n ɲinɛna k'a ta ka bila n kɔrɔ de n ka sɛbɛnni yɛrɛ de b'a kɔnɔ ye n bɛ k'a sɛbɛn yɛrɛ k'a bila coyi ya nka n ɲinɛna k'a ta ka bila n kɔrɔ hakili ye jɔn ye wala an karamɔgɔ dɔ bɛ yen barawuli a ko hali ni bɛ fɛn dɔn k'i k'a ta ko k'a bila i kɔrɔ ko o de ka ɲi wa a dun yɔrɔnin ka kɛ nan'o ye
ayi nin fana tɛ o tɛ mais o ɲɔgɔnna don bilenman don quoi i ɲɛ b'o kɔfara bɔlen la cogo min na dɛ a yɛrɛ kɔfara bɛɛ ten a bɔlen don voilà an bɛ ala deli ala k'an bɛ sɔn a ma ala kira n'a somɔgɔw kosɔn ويعلم الكتاب والحكمة اللهم صل على سيدنا محمد وسلم والله ala kana ngɛ wahabiya k'i tugu ka tiɲɛ ye ka banna halisa ma se u ka laɲini ma fɔlɔ n bɛna s'a ma sisan ko an ko diɲɛ dara kira kɔsɔn dɛ an bɛna ye de an to yen an bɛna wal hadi ila siratikal mustaqim n bɛna yɔrɔ f'i ye sisan u ko a kana fɔ u ko fɔlɔ ko sɔlatul abe ala k'an bɛ sɔn ma a kitabu bɛ yen ne de tɛna wuli a ka ɲi a bɛ n kunkolo la yan o a kiti bɛ n kunkolo la yan tigi i y'a faamu suratul hasir wala suratul hasir wala hakili ye sura an ye sisan ya bon adamaden kow bɛ ta koyi suratul hasir de don اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قولك والكاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما على محمد ويزكيهم ويعلم الكتاب والحكمة إن الله حكيم خبير ولا على القرآن كنا ko makangaw ko ale ciden ci makangaw ma makangaw kuma mina k'u bɛ fili la ko ale ma daw ma dɛ ko ciden nana kanu ladɔnniya ala ka kitabu la wa yuzakihum wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata mago bɛ nin yɔrɔ in de la wa yuzakihim wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata ko ciden nana kana u saniya e bɛ saniyali kɔrɔ dɔn k'u bɔ kafiriya la kana silamɛya la a de fɔ k'i saniyara ala de ko tɛ ala kira ma billahi ko wa yuzakihim ko ala kira nana kana u saniya ka tila ka jumɛn tugu a la ko wa yu'allimuhul kitaba ka tila muhamadu de nana k'u ladɔnniya ala ka kitabu la wal hikmata ani kodɔn mais jɛni bɛ maa da dɔnniya ala jɛni bɛ kodɔn d'i ma mais ala yɛrɛ de ko muhamadu ma jɛni b'i saniya ala mais ala yɛrɛ de ko muhamadu ma ko wa yuzakihim muhamadu de nana kana makanga ninnu saniya y'a faamu ko wa yu'allimuhul kitaba ka tila k'u ladɔnniya ala ka kitabu dɔnni na wal hikma ani kodɔn y'a faamu ko nin bɛ kɛ kuma min na wallahi ko nin y'a sɔrɔ u bɛ fili badenkɛ de kɔnɔ mais a ko wali hadi kana fɔ ala kira ma ko ala kira t'an ganda nka satana b'an fili mais satana ala dun ko ale bɛ fili kɛ ale bɛ kanda kɛ mais ne ko ala kira t'an ganda wa satana t'an fili e ko cogo di ni ala kira m'an kanda satana t'an fili parce que ala kelen de ko ne ala de b'aw kanda ne de b'aw fili o ye kuma kɔrɔma de ye o u t'a dɔn de o ye kuma kɔrɔma jumɛn ye ka d'a kan n'i ye kanda sira ta kanda in ye jɛn da ye ala n'i ye fili sira ta fili ye jɛn ye ala n'i ye kanda sira ta o ye jumɛn ye alijinɛ alijinɛ ye jɛn da ye n'i ye fili sira ta o ye jumɛn ye jahanɛmɛ ye jɛn da ye ala tɛ don jahanɛmɛ na a tɛ don alijinɛ na ale de y'olu da ala k'a fɔ ne de b'aw fili ne de b'aw kanda a fila bɛɛ de y'ale ta ye i mana taa sira o sira kan ale ta don nka bonɛ de b'i ye walima hɛrɛ b'i ye i y'a faamu ala de ko ten ko ala kira yɛrɛ de nana an kanda wa yuzakihim wa yu'allimul kitaba wal hikmata ay tableti in dia dɛ ne y'a sɛbɛn sisan dɔrɔn a bɛna ala k'an bɛ sɔn ma i y'a faamu ala ka mamadu ko o solatul fati ko tiɲɛ tɛ ko ni an bɛ ka dasago kuma fɔ ko diɲɛ dara kira kama wala an bɛna ye de bon diɲɛ dara kira kama wa bɛɛ ka wazuru jɔma ka nin waati ninnu na nka aw m'a kɔrɔ dɔn aw m'a kɔrɔ dɔn u y'a fɔ ka kɔn fɛn dɔ de ɲɛ caman t'o dɔn n'an ye kelen sɔrɔ a ye ne kɔri i y'a faamu n'an ye kelen sɔrɔ a bɛ n kɔri u y'a fɔ ka kɔn fɛn dɔ de ɲɛ a balala mɔgɔw la dɔɔni mais ne yɛrɛ y'a ye n ka cɛ ka page kan mamadu so karamɔgɔkɛ ale kɔni ale dalilen don ko ninnu na ka ban mais sanayɛlɛ de tun bɛ ka na ni ala kɛra ka mankutu ko bɛ na wahabiyaw bɛ furun don
ni ala kira ka dɛmɛ ko mina wahabiya bu furundo billahi tallahi ni mauludu bina bu furundo ni ashura bina bu furundo ya fama sana yele de kuma kana samba foli minga ko ala kira ka sana yele la tara save o la folu yoru ka wazulu do promoke ko bla adama dongo vike ugo vike kapte ko bla ka ta arabu jamana na arabu ka do ku be barala ubi sɔrɔ ka wari min ngana musa kana an ka denmisɛnninw foto ta ko u bɛ ka yatimɛdenw balo k'u bɛ k'an balo u bɛ sɔrɔ k'o wariw sɔrɔ o video capture mana kɛ ka taa sa non u bɛ baara la o denmisɛnnin ninnu aw minnu bɛ taa a misiri dayɛlɛ yɔrɔ ninnu na o misiri ninnu a lɔgɔmaw filmé sa u bɛ sɔrɔ ka wari sɔrɔ o la o tɛ se ka sɔrɔ f'i ka kuma dɔ de fɔ f'i ka wazuluba dɔ kɛ min ni tiɲɛ bɛ bɛn sa min ni tiɲɛ tɛ bɛn ɲɔ tɛ o ni diɲɛ dara kira kama o silamɛ de ka hɛrɛ b'o la wa silamɛ de ka tɔɔrɔ b'o la ni diɲɛ dara kira kama o kira de ka valeur do wa kira de ka lagosi do ni kira ka valeur do maa min b'a fɔ ko fo o valeur in de kana fɔ kira la o ye kira jeni ye Allahu akbar wallahi ni miri tigɛ wahabiya ye wallahi ni miri tigɛ wahabiya ye mais fili bi maa sɔrɔ ka don wahabiyaw ka kalanyɔrɔ ninnu fɛn ninnu na fili b'i sɔrɔ ka don sinon e k'a jateminɛ ko Muhamadu an ka Muhamadu sallallahu alaihi wasallam ko a sana yɛlɛla a bɔra dugukolo kan yan ka taa sanfɛ e ko non k'a ma taa o don na tiɲɛ yɛrɛ la wallahi a fɔra sahaba minnu ɲɛna bɛɛ tun tɛ se ka da la bari o don foyi tɛ yen o don ko fɛn bɛ se ka miniti tan kɛ san dugu cɛ k'i tɛ bin i tɛ yiri sanfɛ k'i tɛ bin o fɛnw de adamaden na k'a fɔ k'i bɛ yɛlɛ fɛn dɔ kan k'o bɛ miniti tan kɛ san dugu cɛ o fɛnw de o dɔnniya kun de o la ni kira k'o don k'ale taara dɔw tɛ se ka da la nka bi an kɔni kan ka da la hali ni mɔgɔ tɛ ka taa sankolo la mɔgɔ kɔni bɛ ka taa fɛn na min a bɛ ka sɔrɔ sankolo la dugukolo ye olu sera ka dilan ka taa o la n'a fɔra k'e ka kira taara o la wahabiyaw y'a k'u ka kitabu kɔnɔ ko a lamɛn dɛ ne de b'a fɔ piyan ko an b'a fɔ ko kira ye sanayɛlɛ min kɛ wahabiya kitabu kɔnɔ ko nkalon don ko kira sunɔgɔra de ko ka sugo n'u ko tiɲɛ tɛ bilayi talahi a bɛɛ hadisa bɛ bolo nkali na ala la a bɛɛ hadisa bɛ bolo wa u bɛna nkalon da maa min na i b'a dɔn an b'a Aisha ta i y'a faamu ko minnu b'a fɔ ko sanayɛlɛ ko tiɲɛ tɛ wahabiyaw ko ten ko tiɲɛ tɛ wa u bɛna mun fɔ a la ko n ko sanayɛlɛ ko ala kira sanayɛlɛla ko Aisha ɲininkala hadisa la ko Aisha ko k'ale ni kira sira yɔrɔ kelen ko fo ka taa dugu jɛ ko kira ma taa yɔrɔ si o i b'a dɔn nkalon yɔrɔ nana kɛ min ya sanayɛlɛ yɛrɛ y'a sɔrɔ an ba Aisha ma di ala kira ma kuma tɛ ko Aisha ka si ye bilahi sanayɛlɛ kɛra Maka ala kira ye Aisha furu Madina mais tellement que ala y'u hakili giri k'u ɲinɛ u nana fɔ ko sanayɛlɛ kɛra ka Aisha to ala kira kun k'a sɔrɔ sanayɛlɛ bɛ kɛ don min na n da ma kalan n dala kuma tɛ a y'a sɔrɔ ali Aisha ma balikuya kuma tɛ k'a di kira ma bilahi mais u nana hadisa jagusa dilan ko ala kira sunɔgɔla de k'a suguna de ko a taara kabakolo la ko ɲɔtɛ ko a ma taa a ɲɛnama parce que munna n'a fɔra ko kira taara sisan valeur bɛ na di kira ma ko anw bɛ ka valeur fɔ kira la min tɛ kira valeur ye o kumana a ye ne lamɛn an ye sɔli min fɔ sɔlatul fati ko an ye valeur di kira ma min tɛ kira valeur ye an b'a f'u ye k'u ma ala dɔn u ma kira dɔn nabi Muhammadu billahi ta'ala u ma dɔn u ka sɔlatul fati lamɛn n bɛna kuranɛ d'i ma kuranɛ ko cogo di a ko inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ala ko ale yɛrɛ ala ani a ka malikaw k'u bɛ kisi kɛ nabi ɲuman in kan a lamɛn dɛ ala m'a fɔ n y'a k'a kan dɛ parce que dɔw de b'a fɔ u b'a fɔ ko komi kira tɛmɛ a valeur kan e tɛ kira valeur dɔn ala m'a fɔ n y'a k'a kan n'a kun ko n y'a k'a kan an b'a fɔ ko ala sɛgɛnna a tila la ala m'a fɔ n bɛna k'a kan dɛ ala m'a fɔ an bɛna fɔ ala e bɛ an bɛ k'i makɔnɔ ayi ala ko n bɛ k'a k'a kan e tɛ mɛlɛkɛ da dɔn e tɛ ala sigiyɔrɔ dɔn e tɛ ala dugu dɔn e ko kira valeur dan ye nin e tɛ se ka foyi fɔ kira valeur la parce que ala yɛrɛ de ko ne yɛrɛ ala de bɛ k'a k'a kan n bɛna k'a kan tɛ n y'a k'a kan tɛ bali n bɛ k'a k'a kan o mana ni ala da ma dɔn ala bɛ o bila san min na o ma dɔn ala y'o daminɛ san min na o ma dɔn mɛlɛkɛw da ma dɔn cogo de e bɛ se ka ala kira valeur dɔn ne ye ala kira valeur dɔn kɔrɔ ko nin kuranɛ aya in tɛ tiɲɛ ye voilà ni ala kira valeur dɔn o kɔrɔ ye ko nin kuranɛ aya in tɛ tiɲɛ ye ala m'a fɔ n bɛna k'a kan a m'a fɔ n y'a k'a kan bali a ko n bɛ k'a k'a kan
o mana o mbi ka ka hina an go ko an dara la tigiti go Muhammadu de nana dayele like jene fatuhu maka ke o dungo ko Muhammadu ma dayele like de al fatil ma gule ko ma fa ko ala kira ma fenda tugle dayele ko ala de bi dayele like ya jene afo ko jene to koy di Amerique découvert ke ko kandole uto fo o sera ko dayele o yo dayele o mana no yo kew muna Muhammadu ma maka dayele dayele ama maka dayele dayele Muhammadu ni nana silamaya dayele silamaya datugule kundu parce que silamaya minun kumi jate odo o yahudiya na nasara u kuma filila Muhammadu nana ne qur'ana ka fo abe fili minan galundu wal hadi ila siratikal mustaqim Muhammadu nana an kanda ka ta siratika ni Muhammadu ma an kanda fiu iya kalo da tayri ka mina ko minisibu kala ko ka dini ma kana tayri ka jalaki ayruga kuma na ba fa ko dlo mi ba dangane afere ba dangane asamba dangane abe mi ngasola dangane auto be fo auto be fo olu be ka danga nga Muhammadu ma soroka atala la ilaha illallah muhammadur rasulullah ne aka to di dumuya ke anga misala tan dumuya la koy parce que ni ma dumuya tan man to la ka caya dumuya ke glodi chema ka do glomina dumuya ke kera gojugu ke bay e dumuya ke de abla filla o fo de nga sangare ke wazulu ke ga chebo na go ago sangare ke no tere ko ala de yakanda nga dumuya ke ta go dumuya ke de afili dumuya ke ta bere nyinu fe nyote yoku dayla de yoku dayla bo odila billahi mugo ka limaniya masega fam ko ala kira de bankanda e ka limaniya manga ye ko shatana banvili ai ni jena na ko shatana bakara kiraw de banganda kiraw de banganda mais abike kanda me ngono ala ka jien kono mu wati se ka foi kani ala te kuy ngani ala mi ndi mi ma ode oyi iti so go bali kumana ko jien dara kira kama ko ambo folminga ko kalo kaundo ko sundala la ilaha illallah muhammadur rasulullah ala kana nga wahabiya ala kana ndinga ala kana modinga ala kana bwanjila uyo ruma jena faliu ni afu mako wahabiya ba ku da wahabiya no ma ku yesuna ba ko salafi ko yesuna wal masalafi na ko kira suna ya on nakek doyo ta fa mako bidaya sawa afa ma bidaya la isaw aka fe be bidaya abe bidaya ko ere mo ya fa mu ya mi bidaya ko nu chere quoi tiete quoi ni atule de fleka fi ni bidaya ko nu tiete islamia ere bi abilama islamia bilama abe bidaya ko ra ko make alakira ko ko make alakira nyena bidaya ko to ya amba foko mazhabu banani weru ba foko mazhabu banani alman maliki ya fota ni ay ko lorti songa bismillah kala sel damena ko bata men alhamdulillah bidaya de do alman maliki ka kuma ulu yumene bidaya do alman maliki ka mazhabu kitabu lela aw foko ka damena alhamdulillah aw to ko damene ko maliki yere de ko ngana ka nga damene abe ka sali ngani bidaya aw ko fe nyata ni maliki ya fota no ay qur'ana leke ala ka beso am o mana bidaya mun fo ay ta ci fe ala kira Muhammadu kiradu nabi nyumadu o damate de ala ya ci kana dave bema o damate de Muhammadu nana nganda Muhammadu ala kira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ale de nana nganda ka ambla siratiga mimbe Allah subhanahu wa ta'ala aka jien konnana Allah ko nga fa français na malama mi do mesanga ka ta chugumina ifeka furabo uro nyama sade nga ivoti yaw ivo bisaka o wala ka temenga chenre la mi français mi dome nga chena ka wazulu wala français na ndisewula awa mo ko tisemi na tisewula ndingalo ndiga ko ndewa biaye ala kana ngai ya fam insha Allah ala kan beso mama ala kan mamadu Jimmy ega ngange ga fen YouTube asara kelema kita video minti woro nyona amina do paragraph wera kono sisa ala kan beso mama so wera so man kan
Mamadou ko k'a fɔ français na e tɛ nin sigi k'a fɔ français na a mana kɛ cogo o cogo e fana bɛ dɔ mɛn ne ye français na la ilaha illallah muhammadu rasulullah jumɛn wala a banna ne yɛrɛ tun bɛ ka min ɲini n y'a ye ala k'an bɛ sɔn bedi i t'i ka fɛn tigɛ k'a tugu ne ta ɲɛ enregistrement ye an bɛna don min kɔnɔ sisan ko ala kɛra man ganda ok ko ala kɛra man ganda u ka kuma de bɛ yen a y'a lajɛ a k'a partage salatul fati kɛ bɔ a y'a cɛsiri ne yɛrɛ ka segin k'a kala fɔlɔ de an ka sɔrɔ ka don a kɔnɔ ni wahabiya min t'a fɛ o k'a da ka sa bismillahi rahmani rahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حضر ومقدار لازم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حضر ومقدار لازم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما ولك والخاتم الماء سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حضر مقدار لازم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أبارك الله. Alhamdulillah alaka Mamadou sisan ayatollah kɔni mina di aw ma sisan an filɛbaw an lamɛnbaw minnu ɲɛ b'an na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Idrissa Sangare ayatollah ko wahabiyaw ko u ka kuma na ko anw minnu dame salatul fatihi la ko salatul fatihi ye ngalo ye wahabiyaw kuti ko anw minnu dame salatul fatihi la ko salatul fatihi fɔli ti daka wahabiyaw kuti ko anw minnu dame salatul fatihi la ko kumaw bɛ salatul fatihi kɔnɔ ko kumaw ye danzako ye kira la wahabiyaw kuti o kuma na anw minnu ye salatul fatihi fɔ ani anw minnu bɛ ka salatul fatihi fɔ aw ye anw kan ka aw bilasira ni mun ye sisan an kan ka Ala dɔnniya a la yala o mɔgɔ ninnu ko danzako minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ a tɔgɔ di salatul fatihi kɔnɔ yala kuranɛ ye u sabati alakira ye wa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayatollah bɛ fɛ ka walanwalali di nin kan bɛ di n'i ka ɛri sira i b'a tigɛ kɔfɛ i b'a sɔrɔ n ka cɛ in bolo i y'a faamu nin yɔrɔ in na ala ka Mamadu an kun bɛ yɔrɔ min na wal hadi ila siratikal mustaqim wahabiyaw ko an b'o fɔli min kɛ alakira ma ko danzako don ko k'a fɔ ko alakira y'an kanda ko tiɲɛ tɛ diɲɛ bɛɛ ka ayatollah lamɛn n bɛna kuranɛ aya min kalan n bɛna a aya f'i ye k'a suran f'i ye a bɛ sɔrɔ yɔrɔnin min na a f'u ye i ka a di kana di sufiya kalanma ma dɛ i dame wahabiya karamɔgɔ min na taa ko a ka kuranɛ aya in kɔrɔ f'i ye ko a k'a kɛ ala kama k'a kɛ kuranɛ kama n'a y'a dabiri ala k'a digi jahanɛmɛ kɔnɔ i b'o fɔ a ye n'o tɛ kalabanji ka ca o la a kalabanji ka ca billahi n'i taara u b'a ŋanamu k'a da cogo la a fɔ ko a hakika la ko a k'a kɔrɔ fɔ ala ye min fɔ ala kɛra ka tigitigi ko a k'a kɔrɔ fɔ a n'a sini dayɔrɔ cɛ ko n'a ye namara don i la i komi e ma kalan n'a ye namara don i la sini i ka ɲangata ka d'a ma ngale na alikuranɛ na kana di sufiya mɔgɔ ma taa kuranɛ aya di wahabiya dɔ ma ko ayatollah bɛna fɔ k'u ko an kana fɔ kira ma ko wali hadi ko u ka nin yɔrɔ in lamɛn k'u bɛ sura jumɛn da yɛrɛ suratul jumu'a sura min bɛ wele ko juma sura na k'u ka a aya filanan lajɛ mais kuranɛ dɔw la aya sabanan parce que iziniw tɛ kelen ye kuranɛ ayaw ka jate da ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye iziniw ka kɛcogoyaw de b'a sɔrɔ kuranɛ dɔw la i b'a sɔrɔ suran dɔ ye aya 99 ye dɔ la aya 96 kumaw tigɛ cogo di i b'a sɔrɔ i bɛ min sɔrɔ nin kɔnɔ o kelen dafalen bɛ nin kɔnɔ mais numéro place bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ caman de tɛ nin yɔrɔ faamu i y'a faamu wa k'u ka o lajɛ
suratul juma aya flana walima aya sabana ko lajɛ ala ko cogodi ako huwa allazi mako kuma aya yɛrɛ mina nindi do huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qabl la fi dalalil mubin ay wahabiya nyiniga wahabiya min ko wal hadi kana fo ala kirama ko aka nin qur'ana ayen korofi adobe na fo atulay ele ka korofa ye bari wahabiya tan gerefe ne kon mina fo ne terike ne te wahabiya ndina kay ala kana bona ala kana nga ifshiu wala wal hadi korodi ko ala kira nganda ka amla siraka kanda korodi ki sanya ka bo kafiriala kibla islamela kanda koroto ya no do waya lame ala ko chugoyi ako chideni ala ko sura ngono ako yusabbihu lillah sanya be masai sanya fo be masai masami ma fi samawati wa ma fil ard aka femba ka sangulula an fembe du holaw be masadedo masami masasane malikul quddus al azizul hakim masado masami ko do masai ko o masai ne ko huwa lezi ngame chidende maya sisa basa ya fam ay chilike to ama ala tanwa ko ala de yo chilike huwa lezi mi sagata alama o mi chilike basa fil umiyina ay chilike jinjera conviu do côté umiyuna tafsir fla bala qur'ana kono el umiyuna chama yata ko conviu ya famwa mais el umiyina magande be wele ko umul qura ko dugu ba arabu kana umul qura dugu belajele ba ko de makay o mana ni be fe ga fo sisa ko o magangaya iba fo umiyuna dugu belajele ba moko o de be wele ko umiyuna mais minu ye tafsirita kaka umiyuna o be se ka ke conviu ye parce que maganga o fene kun de fendo o don qur'ana be jigi wati mina ça fait kunde fo don kalamba kunde kalamba rek même madina de kalamba rek kunde maka atule de fleka fiede mana koroina abseka ni flata ay mu voko rasulan kake chidin minhum mimbora uyorulay a uyorulay obina jen masa umiyunay maganga nuyurulay chide mimbora uyorulay yatilu abina kalanka alaihim uka ayatihi ala kakabakola ala aye qur'ana kalaw ye folo ala muntigola wayu zakihim ay wa biya unyinga ko wayu zakikum quradi ala de ko kwa abinu saniya ayu nyinga ko saniya jmendo yala ay makanga umina ko ko ni fuyewa wayu zakihim ala de ko ko muhammadu de binu saniya ala ma fo nere ala binu saniya de ay aminu muhammadu ti kandake ko muhammadu ti kandake nga shatana bi filige ala ma fo ya ko muhammadu ko alera ala bina maganga usaniya de ako wayu zakihim muhammadu de bina usaniya ala ne hakila ede ba ngandake ede ba mbo kafiri ala ka amla islamela amana muhammadu bina mbo kafiri ala ka amla islamela muhammadu bi oke wa ndaro la ko ala nga wabi ko ku madawla de ko barka wa salatul fatih ta ko ku majjenay o ala ko qur'ana ko no wayu zakihim ko ala subhanahu wa ta'ala ka kirai ko abina makanga usaniya amma daw makoi wayu allimuhum abinu ladonia ala ne akila matsega ma ladonia ala de bi mo ladonia mo ko minija me muhammadu bi mo ko ladonia wayu allimul kitaba muhammadu bi ladonia ala ka kitabula wal hikmata an kudon ala nere hakla ngede bi kudon di mo ko maw ja ala kira de mina ladonia kudon donina fili doni du jeni ma ladonia la shatana o shatana ladonia la me do ko no ko kira ta on ladonia kudona ko ala de bi kudon di mama ala dungo ko wal hikmata ko an kudon wa in kanu ko ga soro nunu ngera kadala ko ala kira billahi ko ala kira ukanda aya laban de bina fi sisa suno na kun dana foloma me laban lame ako wa in kanu ka soro mo gon kera min qabli ka kon ala kira naniye la fi dolalin ukme filila ja ala kira de ubo filila ko bla kandala aya lama aya lame aw min go kirati kandake ala de ko
ko maganga nunu ngera filila ko Muhammadu ni nanu kanda kabo filila Muhammadu de uladona kitabu la ni kodona ko kasoro ufille kundo be bolisona ufille do be sobona ufille do be glomina ufille do be jinayela ufille do be namara kilingile bela ufille do tiga ala yere batoli tiere utiga don wallahi ala de kote qur'ana kon ko wa in kanu min qabl la fi dalalin mubin fili fitiri mun de ay ina fo salama be wa be oruma salama be kataw men utakundo de utakuye fili bayre di yoro kataw de kadui ni wa biya ko jugu ke doro akatawla mais ni ma to ko jugu ke doro o haramu ha ala kambe sawam otuma nangu meka qur'ana aya min yini mamadu qur'ana aya infle o qur'ana aya ne be wal hadi sabati ka wal adi sabati ersera de ni ya fiyo ambala de ala kambe sawama ya fam o man ala ka fam ya ko nyumandama o man nimbe fa ko ye jumay ala kira ko ni ala kira ka événement fa famisi ni ala kira ka événement fa famisi wa be obi wuli obi dogali ni fin qualité befo sana yele ko de manga fun bleni no kama ko ha jema da kira ko so kira manganda kira ma ayta chife ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam ale di an kanda kamla islamiyaka ala de kuti ko wayu zakihim wa yu'allimul kitaba wal hikmata wa in kanu min qabli la fi dalal mubin ala ka ambe so amala de famia ko nyuma ala ko dama ala ka mamadu tabletina wala amina dugo ke kabita njo ngandi se ga joti de faida ibino bita nda faida di koy an faida bilol badri mabbi parce que ni kasra jide la ki bo wahabiya la faida to bo kana naga mina mi fi wallahi wa biya klubenna ngalina alqur'anana wallahi billahi ne de ba fi nini alache ça fait quoi bangba ni fait ka valeur do ni fait ka nyuma ki bangba ala kanike wahabiya fem ben qur'ana ci billahi ala kanika parce que lu bolo dambe ali bangba la quoi dambe fe bela ni alate nga editi bangba dando ya fa moi ni bi fe ka barka soro ni fe ka ke karamogo barka nyini bayi ni kera wahabiya do ka barka bi josra la parce que ibina ikanga hage mi karamogo ibina fo ibina karamogo bla ala yala ala matika ala isa kamini ko ala ka jon ka ba doro ko ala tebli kamini ko ala ka jon ka ba ko ala te ya fa moi mamadou ni kera wahabiya yi ibalemaw minu nganga ni kaduja ho fieni va inyera ni ndomo kan nisoja fo mo ka fo kika dukadi ni kera wahabiya dumadi ma fo warta wahabiya dulade ay nyaka ba do kun ko sobe femi fulusui war nyaka garamo ke ba do kun ko sobe bidigi baba do bolo ko sobe nga subhanallahi wudu ni dunu ga du kono do nyakumu dibe ni wallahi ni duna ubi formé hasidi ala folo kamina ambuka kala yoro la ngone kala na wabiya kala yoro la tem tu do tew ubi formé hasidi ala folo bari ma batu bolo nu mi da wahabiya mais ajate mina folo bi dala ko wahabiya may mina mino dima wabiya ka karamo babbele jamali kono ubi tleka ngalotige katleka kuma befo mais ka sufia do le kwa norole do wahabiya ka karamo bawla je dongo do ko luka kokoro uka filu kubo de takano dada je dongo do sufia karamo dumisen do leye ko min ci bene do ma mais wahabiya dumiseni niya uka page sabalaje iti nani na soro fiu ngale na alala nu te karamo do ka jugo takana ubo o jugo fo me jugo nyuma tifo adan karamo kilima sisan ibeka mina ta wati mina wa be onanu noro buye la ko ashrafu shurafa ne ma fe ngun nafigiya do ni mai kafiri mu gobulo wa buye de kafiri ka to bega wa biya obulo me umma ko joro fanga na ka joro nyinu ndo taru noro buye la parce que andize haidara la na ma noro buye la wala wa fo buye ba ko ashrafu shurafa ni buye ashrafu shurafa awde ya kai on ko lo shitigu awde go sherifu do ko wala kida rabonati nga kamana garami nga ko sherifu ga sherifu buye de be mauludu ka ako mauludu ti daka buye be kaburu yazura ka ako kaburu yazura ya kaburu batula ko shiriku buye de be nasibo buye de be aka more yake ako ko ne shiti daka ko mo be ne shike ko shite dina manyu mai na sida aw mo ko jora do kala lilla mige wal ma jamana yinu ni na mige atara nor na ko ashira fu shurafa ne ko buye be yoro mebi
ata ñoroy e bi wahabiya do tato yana febli e tu don nu yu tasro wallahi billahi nu ferla dungo bi fa billahi tara na fe fanga joro de kama ani amme karta ko ka kela andi sewla am da noronna suna na kira shirafu shurafaya awde ya kai kolo ci tan gele fleni tan fla fleni ne ayatullah allahumma salli ala sayyidina muhammad al-fatih magulika aw mi bola ka saka wa buyete dora ka no ote awde ya kai aw ma kai ngati gele mani kama nyoro sherifu ga sherifu nyoro sherifu ga nyoro allah sa nyoro sherifu ga go foltina ka sherifu yewu mais jie kono mama ne nabba ngabi fo halni tara haydara dugo ni ko haydara bewa billahi haydara chokoroba rabi ngale ko bango ni haydara wa o korata ko do inde haydara yewu me alay minge miya ala de o kai ya famwa wa mbala dalala kambe so ma mi ka jira ila bita ko wal hadi dongore je dara kama je ma da kama mino wala ndata ma qur'ana aya kelendi ma hadisa kelendi manan don ba ka kuma yaka ñu ñoki ko bladi parce que ma do sta o bina wuli sa ko atule mino fo do jume mina fo bita ko wal hadi ñu qur'ana aya dima ya fama ko angana fo ko ala na ka kira koso o koso nda dongore mino dima o suratul tauba kono mino dima ya fam nga bita o yemi o wal hadi ko ngana fako kira ba ngada o nyugo dima ni suratul jumaa kono aya flana wal ma aya sabana tadi wahabiya kama kaka korofi unga afa folo de parce que anafiki ka channi tara ka shinga fodro ani ngoro fay o ba yela ma de tafsir de bubulo be hadisa ki ka qur'ana yela ma ubu hadisa ki ka qur'ana yela ma de ala kan be sawama ala ala banganda ma ala kan jenye mama da hadisa ka ba kuma na nama alimul alama fo Maru Traoré wa Pontinari alhamdulillah ale koni ale bi wele ka baro ka ve yere de mi dugo ka nga dugo bay ko sukute sa Allah ya Allah nya nyini fe ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam afurum so de kira Khadija ay fere ke Khadija bulu ala kira ka sugu jara Khadija ka mena na chugumna nya nyini ala fa ala ki ka sugu ja o chugo ayna ala nya nyini fe ala kira fere ke Khadija ka mena na o sugu jara chugumna ni Khadija ala kira kanu nya nyini ala fa ala ki ka sugu jati ala ki ka sugu jati ala kira koso sallallahu alaihi wasallam anga avle ba do fena biya mi ne ka video ta koso be fa to ka aga snapu kana ita nya ba ala ko min da yere to do nga nya ba ala nga live ko ne amala de ala ka ambe so am ala ka sababu nyman kai ala ka garsa go fani andi sega kuma na ma wa biya kunjela sumunifu wa biya ya ka ashiba malingo na Sheikh Usman Madan Haidara do ngani yoro nyini nga ofe ko ni Haidara te do hodo ku bu sago ga yoro foire o ma fa o ka don Haidara te de Haidara de unde de kanato ni malingo na ya ni ayatullah ayata koy abna yoro ni tigew tigeli yara ala yara aw ndano de aw mbalo bola o to foy kawna bare aw ngaram ko ta tigera ayata de ala ga Haidara me angoro nga ne kale na masala ne ni be masami mbulu wallahi billahi ka umbalo lete ndu kulenga ya wahabiya namarati na biri moko dala ya fiye atike ibi wahabiya mi no ne badon ni moke wahabiya ne bitle ka fo ay nafigi ko bari bi minge so anabi ta minga ka markeze la kelinte ne ba fo moke tlo ngata ne ba fo ba pia aba fo ho chen nan mina sa abi kilisi do dia wal ma ka yiri do dia me na sere ko yore na fa ba ka ta masha Allah ngoya ya nafigi udido ya famu akana ka kono koni Haidara te domina ama famu ala ko Qur'an kono ko walli kulli qaumil hadi al Haidara te alam ne kanda ba doy kanda ba sirinda Haidara kilina koy me atlena onde ko anywana te chewo chebe ko be bamana ngame kibi dine la se Haidara nywana te atlela ajari yo kilido ama jayo kilido nga kana jigi kono koni Haidara te domina kibi na kena mina de ambia ambala de la ka do yirana nga ala ka na ceje dondi oho nyota amana ke chugo abi kewo anze tala ese tala wala ka famiya ko nyumandama Sharif Usman Madani Haidara basitande Haidara ba Madani de Haidara kaka korwa mo de Haidara kaka nyini mo de Haidara Sharif babu war de Haidara ni yaye ni bora ko rafika sika ta la jeyta nyona wore ni ya lame ni masika lame ta nyona wore me ni kerafe idu sukun lafiya ledu ni yere banana ita chenedo ibwenenedo ni banana ni tele journaliste la ni Musa Fomba kumana nako hoko se nyemugo groupement nyemugo iba dutigi jugu sigide jabi tigete ndo pari
o mana kɛ tuma na denw b'a fɔ ko télévision journal daminɛ ko ni journal banna dɔrɔn ko jogo film bɛ daminɛ o b'a ko télévision jumɛn ko télé Cherif la i b'a sɔrɔ a sigilen i da y'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ala min ye a denw kɛ a ye a ɲɛna cɛ bɛ den tigɛ a ye ɲɛna dɛ ça fait quoi karamɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka du sara k'u ka du ben kabini u ɲɛ bosonnen ɲɛna u yɛrɛ dɛsɛra kabini u ɲɛna u yɛrɛ t'a dɔn cɛ minnu kɔta u t'o dɔn bilen f'u bɛ to ka denw sigi ne ne sara a bɛ n'a kɛ cogo dɔ la n'i ye karamɔgɔ sigilen ko ne sara a bɛ n'a kɛ i ka du cira i ɲɛnama Cherif Ousmane Madani Haidara denw y'a da wazuru la yanni a ka fatu m'a fɔ k'a da tɔgɔ la dɛ m'a fɔ k'a da dawula la dɛ mais bi a denw bɛ wazuru min kɛ a tɛ se k'a kɛ ala t'o kɛ bɛɛ ye karamɔgɔkɛ n'i kɛra Haidara fɛ i kunna jara n'i ba nana i k'a dɔn cɛw b'a bolo an ka Haidara denw don yen anw ye Haidara ka kalandenw ye cɛ minnu ye ala ko baji minɛ wallahi k'an ka fili baraji Haidara la wallahi ne de b'o fɔ a ye ne Ayatullah ne ma Haidara kanu ko association Ansardine ne ma kanu ko Bamako ka ne ma kanu ko Tabal ne ko ne y'a kanu ala yɛrɛ de kama ne y'a kanu yanni ne ka kɛ karamɔgɔ de ye ka sɔrɔ ka kɛ karamɔgɔ ye ka tila k'a kanu wa ne bɛ sa a kɔ n y'a ɲini ala fɛ a y'a sen da sen na nɔ min na a kelen kelen bɛɛ walanwalali jɔn ye ala k'o nɔgɔya an ma bi ta kun ye kuranɛ aya kelen dɔrɔn don wɛrɛ an bɛna ala ka sini kɛnɛ d'an ma karamɔgɔ ala ka segin n'a ɲuman ye an bɛ ala deli ala ka segin n'a ɲuman ye ka n'an yɛrɛ ɲuman sɔrɔ yan ala kana kɛ wahabiya ye ala kana denga ye ala kana bɔ an na ala kana bɔ an sin bolo la n y'a ɲini ala fɛ ala kana bɔ an sin bolo la minnu b'a la ala k'o bɔ a la ala k'o k'a ka ala kosɔn o ka kira kanu kosɔn garisɛgɛ ɲuman ala k'o d'a ma mɔgɔw bɛ ko fayida an t'o ɲami ɲɔgɔn na n'an bɛ wazuli la don min na fayida di tɛ yen sini su fɛ n'a ala sɔnna ayatollah bɛ yen 21h à minuit 21h à minuit sini su fɛ ayatollah bɛ yen o mana bɔ yen nɔ jeudi o jeudi a ka ca la 21h à minuit n bɛ yen nɔ o mana bɔ yen nɔ i b'a sɔrɔ don caman juma jiginnen kɔfɛ 14h ka taa bila 16h la ayatollah bɛ yen o waati ninnu na kɔni bɛ se ka fayida di mɔgɔ ma mais nin wazulu ninnu kɔnɔna na fayida ko o fayida yɛrɛ dama ye dɔrɔn a ye bɔ wahabiya la ye ala k'an bɛ sɔn ala kɛra na sɔngɔ kan allahumma rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna anta rahim warzuqna wa anta khairur raziqin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin